Amérique wasaden kalata Pennsylvania mara kɔnɔ démocrates ka cɛbɔ John Fetterman ani républicains ka cɛbɔ mai 11 fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunu tarata jabarani ka barosigi dɔ la barosigi min ji lajara kosɛbɛ a ma fila ni ɲɔgɔn cɛ. Adidas ka marque ye a ka baaraɲɔgɔnyaw ɲɔngiri kunu tarata ni Amérique fitinɛ yelenba min ye milliardaire ye Kanye West ni jatira marque labanw fɛ k'u ka baaraɲɔgɔnyaw ɲɔngiri ni makofɛlen ye n'a bɛ wele sisan ko ye. Amérique jamanatigi Biden ka fanga ko kunu tarata ko Amérique jamanaden minnu bɛ kaso la jamana wɛrɛw kɔnɔ n'o ye Paul Whelan ani Brittany Griner ye ko k'u lasegin Amérique jamana kan. Griner ale min minɛlen don Russie jamana kan k'a fɔ k'a donna ni kiribifɛn ye u ka jamana kɔnɔ ɲangira ni k'a bila san 20 kɔ kaso la Russie jamana kiiritigɛso fɛ. Amérique cakɛda sɛgɛsɛgɛliso min sigilen don ka foroba nafolo bɔtaw jateminɛ jiko kun kan Mississippi bɛ gɛlɛya kɔnɔ. Phoenix, Arizona, u ka finitigi jalatigiba dɔ ko k'a ye fɛɛrɛw tigɛ walasa ka dɔ fara u ka mara finitigiw ka lakana kan k'a kɔn wasaden kalata ɲɛ min kan ka kɛ Novembre kalo tile 8.